An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni la sutuma bɛ bi alamisa min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 o utu kalo ye bi o tile 4 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye jɔmɛnɛ kalo ye an b'a la k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo fɔlɔ don hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔ la bi kunnafoniw filɛ. Kawladan k'a fɔ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko Joyila marabolo yɔrɔ dɔ la ko jadewala tigilamaw nana yɔrɔ dɔw la kana fɔ maaw ye ko maaw ka fara olu kan ka se ka baara kɛ kɛrɛnnana ka se ka dangari jamana ka taabolow la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ bi lakanabaliya ka dɔn k'a fɔ jamana kɔrɔfɛla fɛ kɛrɛnnana ka taa jamana cɛmancɛ bolo fɛ wulikajɔw bɛ sira Moti marabolo kɔnɔ na ka daminɛ ntɛnɛn ka se tarata ma wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Politiko bunakun kan M5 RFP fara ɲɔgɔnba dɔ kɛra olu fɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ Joyila marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko jadisi dɔw k'a ko ye marifatigi dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ k'a yira k'a fɔ k'olu ka baara tɛ dɔ dɛ ko ka se ka jadi kɔni ko k'a kɔkɔrɔ don k'i k'a dɔn k'u yera Joyila marabolo yɔrɔ dɔw la o min kɛra maaw kɔni kamana gɔnnen bɛ yalima nin ko in ni nin ma kunbɛn nin bɛna kɛ cogo di seereya dɔ b'a ɲɛfɔ an ye maa min don n'i y'a sɔrɔ ale bɛ Joyila marabolo kɔnɔ na an ka lamɛn. An bɛ Joyila région kura ye cercle de Fana an ka commune o ye Juma commune ye anw ni commune Dinɛdugu an bɛ Danbɔ commune fila in na jadisiw kɔni kɛn bɛ k'an ka yɔrɔ fa ya k'u nana diinɛ lase k'u ka mɔgɔ dugu ma ko mɔgɔ ko b'u la o k'u yɛrɛ bɛ dugu la ka na k'u ka sariyaw sigi ko musow ka disaw biri cɛw ka kulusi sen latigɛ ka alabato kɛ u fana tɛ ko fɔ k'u kana ko fɔ olu bɛ surasiw kɔ u bɛ donsow kɔ mais kɛbolu yɛrɛ kɔ ni mɔgɔ ma wulili kɛ ka kofɔli kɛ ko olu ti fɛn kɛ mɔgɔ la. An bɛ a bɛ 2 semaines bɔ le 2 août u ye fitiri seli an ka duguba dɔ la n'o ye Badalabugu ye ale ni forêt classée bɛ Danbɔ fitiri seli bannen ko alimami ma k'u ka micro passé u ma micro dir'u ma u ye salamaleku bila k'u bɔra Masina ka na k'u nana diinɛ lase ko maliyɛn maa 95 k'o ye silamɛ ye o mais k'a baaraw tɛ ka kɛ olu kɔni nana diinɛ lase la ka mɔgɔ d'olu ma mun bɛ fara u kan ka baara kɛ u bɛ silamɛya dɛmɛ u tɛ ko fɔ surasiw ye u tɛ ko fɔ gendarme ɲɛna u b'olu kɔ ani école minnu bɛ yan u ka datugu an bɛ don min komi bi mairie kɔni datuguna commune fila mairie u datuguna k'a sabu kɛ nin ko in b'an dala yan bɛɛ sirannen don an bɛ don min na bi dugu 6 bɛ yen nɔ dugu mɔgɔw olu bɛɛ ye bɔli daminɛ ka dugu wɛrɛ magɛn ɲɔw dalen bɛ yen kɔriw dalen bɛ yen tigaw dalen bɛ yen an kɔni jɔrɔlen bɛ yan an t'a dɔn a bɛna kɛ cogo o cogo Ala ye masa ye nka an fana bɛ jamana dɔ de kɔnɔ an bɛ impôt sara k'a fɔ jamana ɲɛna gouvernement ka wuli ka se ka fura ɲini nin ko in na forêt classée dɔ de bɛ anw ni Bani Yanfan cɛ o forêt classée kɔba dɔ de bɛ yen nɔ ko Susa dugu damadɔ de bɛ o Susa in da la n'o ye Sebeni kɔrɔ o bɛ Dinɛdugu commune na Banangabugu o bɛ Dinɛdugu commune na Kamiɲɛgɛ o bɛ Dinɛdugu commune na Badalabugu o bɛ Juma commune na mɔgɔ ninnu bɛ yan sisan a bɛ semaine 2 bɔ u nana ka na sanni kɛ an ka duguba dɔ la n'o ye Falako sugu ye o ye Dinɛdugu commune yɛrɛ capitale ye mairie de bɛ yen nɔ u nana mɔgɔw y'u ye u ye sanni kɛ butigida min na u ko olu bɛ mɔgɔ de ɲini ka fara u yɛrɛ kan ka baara kɛ olu ka baara kɔnɔna u bɛ surasiw ni donsow contrôle la nka olu bɛɛ y'a ka diinɛ lase k'u bɔra Masina o bɛ semaine 2 bɔ alamisa tɛmɛnen u nana Banankɔrɔ ka na seli misiri la k'a fɔ mɔgɔw ye ko 100 o 100 silamɛ ma 90 ye o k'a tɛ ka labaara o k'olu nana diinɛ labaarali la olu kɔni ka baara ɲɛsinnen don ka tubabu taabolo kɛlɛ ka tubabu kalan taabolo kɛlɛ fɛn fɛn bɛ n'o ye surasiw ye n'o ye donsow ye ni diinɛ ko tɛ k'olu kɛlɛ o k'u kana kofɔ o kɔfɛ Badalabugu cɛ 6 nana u bɛ moto la moto kelen o kelen mɔgɔ 2 tarata o tɛ kalo tile 2 ka na seli misiri la seli bannen kɔ ko alimami ma ko alimami ka micro passé u ma micro passé u ma u ye salamaleku bila k'a fɔ k'olu bɔra Masina ka na olu nana ka na diinɛ labaara ko maliyɛn maa 100 ko maa 95 ye silamɛ ye o ko silamɛya baara tɛ ka kɛ o ko olu ka kɛlɛ ɲɛsinnen don tubabu ta sira ma n'o ye école n'o ye surasiw n'o ye donsow ye ani kofɔli o k'u kɔni nana u mago bɛ mɔgɔ la parce que olu ka mɔgɔ dɔgɔyara ka mɔgɔ d'u ma mun bɛ se k'u dɛmɛ ka baara in kɛ
u bɛ dugu lakana sɔrɔsi tina gendarme tina osofre fɛn fɛn bɛ an ka faya in kɔnɔ mɔgɔw b'a dɔn faya de la ni dɔw ko a ma ko fure a osofre bɛɛ lajɛlen rentré la an kɔni bɛ don min na bi anw bɛ jɔrɔ la da bɛ yen sunɔgɔ an baloran ka fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye ka bɔ Joila marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena Fana mara la fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi ala ka basigi lafiya k'o sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na n'an bɔra yen an baloran ka fɔ yɛrɛwolo olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka yira ka fɔ MINUSMA kɔni u bɛna taa ka bɔ an ka jamana kɔni ala sɔnna ma u y'u ka laɲini ye u y'a fɔ kun min kama u bɛ tila k'u hakila di n'ala sɔnna ma olu bɛna bɔli ba dɔ kɛ n'ala ye sini juma jira na o wulikɛjɔ tɛ dɔrɔn dɛ ko ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma u ka fara ɲɔgɔn sen fɛ Adama Jara n'ale sente ma ni bɛlɛ ko ale ma bɛn le cerveau ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn an bɛ k'a fɔ MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bɛn ni basigi bɛ sabati cogo min o wagati kelen MINUSMA ye baara min bila sen kan o baara de kɛra sababu ye pour que k'a yira ko ja a nakun yɛrɛ de ye ka malidenw fara k'a fɔ ko maliden minnu bɛ kɔrɔn fɛ k'olu manipuler k'u don sira dɔ fɛ kɔrɔnfɛkaw y'an wele k'olu tɛ don o da fɛ o kɔfɛ k'u bɛ jamana camancɛ bolo maa dɔw wele k'u b'o don o da fɛ o manipulation jamana camancɛ bolo maaw ko k'olu tɛ don o da fɛ sisan u nana se Bamako yɛrɛ kɔnɔ yan bi ka se an balakaw ma k'u ka projet monter muso kelen k'i ka ɲamancɛ projet monter ko 16 millions k'a finance ka di o de ma u ye musokɔrɔbaw rencontrer an baw sera an ma k'olu b'u denw kɔ u b'u ka jamana kɔ k'u mago o wagati kelen na u bɛ ka opérateur économique wele an bɛ ni marché d'aw ma u bɛ ka groupe de jeunes wɛrɛ wele a y'an dɛmɛ communication na an bɛ pont dilan an bɛ ji di an bɛ courant don an bɛna formation kɛ aw mɔgɔ 100 bɛ taa baara la mɔgɔ 200 bɛ taa il faut pas qu'on déplace le débat aw ma na o kama kabiri don min ni yɛrɛwolo ye lettre bila fɔ bi diɲɛ don o don MINUSMA bɛ ka dɔ rencontrer mais ça ne marche pas o tɛ marche anw ka jamana kɔnɔ wa don o don u bɛ ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw rencontrer anw ko ici au Mali c'est le peuple qui a le premier mot et c'est le peuple qui a le dernier mot an bɛ bɛɛ wele Mali fan bɛɛ jumadon bɛɛ ka bɔ vendredi 5 août à partir de 14h k'a yira MINUSMA la ko kurukanfuga ko k'anw ye jatigiya jamana ye kurukanfuga sarati kan y'o fɔ an ye ko jatigiya min bɛ yen ko kangarimada banna kɛlɛ ma u k'u ka minɛnw cɛ yɔli ka taa yɔli ka bɔ ko MINUSMA k'a ka minɛn cɛ jumadon bɛɛ ka bɔ le 5 août ko MINUSMA k'a ka minɛn cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ɲani a ko ka taa ka dan kɛ bolo tɛ se ka ko min bɛɛ ni tun ye Adama Jara bɛn le cerveau yɛrɛwolo tɔndenw olu ka wulikɛjɔ senfɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Faransikɛw ka jamanatigi ni waati laban ninnu na ale ye kuma dɔw fɔ ni k'i ɲɛ gɛrɛ bɔ ka ɲɛ san ka jamana o ko nin kɛra maa caman fɛ dusukasiko ye fasoden caman bɛ minnu y'a yɛrɛ ka fɔ ko France jamana u t'an ka jamana ɲini ni yɛrɛ ye Emmanuel Macron ka nin kuma ninnu ko b'o sɛbɛndiya o min kɛra dɔw bɛ k'u ka dusumakasa yira an balonen ka fɔ korema n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ faraɲɔgɔnkuru la o ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Fuseni Ouattara la ale yɛrɛ sente ma ye ale ye jaabi da ka Faransi président ye min kɛ Fuseni Ouattara ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ mɔgɔ n'i t'i yɛrɛ dɔn molobɔla bɛ kɔkɔ i golo la ni molobɔla kɔkɔri i golo la kuma bɛ yen i bɛ wuli k'a fɔ mais n'i y'a ye i b'o kuma fɔ hakilitanya de fana bɛ na n'a ye parce que ni mɔgɔ mɔnna k'i hakili to kuma bɛ kuma la a b'i kɔnɔ i bɛ se k'o fɔ i ka sira tɛ foyi la a b'i kɔnɔ ko e de ta ye diɲɛ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen u tɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u bɛna n'u ka jamana kɔ u bɛna n'u ka jamanadenw kɔ o kɔrɔ ye de u bɛna n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔ u bɛna n'u ka danbew kɔ u bɛna n'u ka hɔrɔnya kɔ donc n'o o jamana ninnu kɔnɔ jamana kelen sɔrɔ la min ko k'ale tɛ sɔn dɔgɔyama ma k'a tɛ sɔn jɔnya ma k'ale b'a ka danbe dɔn a b'a ka hɔrɔnya dɔn a b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛ donc n'o o bɛ o sira la o b'o o kɛlɛ la o de ma kun Faransi la o de la cɛ in a bɛ bɔ ka nin manamana kuma ninnu fɔ an balonen ka fɔ ni tun ye Fuseni Ouattara kan ye sente ma don a fɔra cogo min na an ka jamana yarabi la basigi lafiya fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ kelenya ye ala k'an ka jamana ni k'an bila o sira kan maa b'a fɔ i bɛ an ka jamana kelenya ni bɛn k'o don galama na yarabi ala ka fɛn da in kunna min bɛ ɲini an ka jamana kɔ n'an bɔra ye min ye walejugu kɛbaaw ye o ye mobili dɔw jeni o min kɛra dɔgɔ fɔjɛ in kɔnɔ na mobiliw caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ remorque dɔw ye ka taa dolu la k'olu jeni ko in kɛra cogo min na Sidiki Kulubali ale ɲinini ka ko kan Sidiki a kɛra cogo di i t'a ɲɛfɔ an ye karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na ntɛnɛn tɛmɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya Boni a yirala k'a fɔ ko camion 19 n'o ye camion remorque ye olu kɔni jenina jariwale tigilamaw fɛ
kunnafoniya y'a yira k'a fɔ ko ni camion ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni falen bɛ balo de la wa u kun bɛ ka bɔ Gao ni k'u kunda Sevare de kan. Kunnafoni y'a yira k'a fɔ u bɔlen Gao ni k'u kunda Sevare kan n'u nana se Umuri u bɛ jɔ ni ka finitigilakaw kɔnɔ finitigilakaw bɛ se ka na ka n'u sɛnsɛn cogo min na ni k'u kunda Sevare kan. O jɔli in kɔnɔna na finitigilakaw kɔni nana kunnafoniw ka fɔ la ko finitigilakaw kɔni ye sɛnsɛnli kɔni daminɛ nka a na kɛ n'olu sen teliyala nin maa ninnu ma. Kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko jariwale tigilamaw kɔni nana ka na tasuma kɔni bila ni mobili ninnu na. A yirala k'a fɔ ko mobili ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jenina nka kunnafoniya jɔnjɔn ma sɔrɔ finitigilaka ninnu ni jariwale tigilamaw ka lahalaya la nin waati in na. An bɛ dugawu kɛ Rabiya la maa maa bɛ yen n'i b'a fɔ i bɛ jamana in ni ka don galama na Ala ka fɛn da i kunna min bɛ i ɲɛna jamana in kɔ jamana in ka basigi basigibaliya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ ka ɲini ka ci an ka jamana ma Ala ka jamana in don waleya ninnu kalodibi la n'an bɔra yen. An balona k'a fɔ bi na Mali ni Konowari cɛ sɔrɔsi 49 min n'i y'a sɔrɔ u bɛna an ka jamana kɔnɔ na kumaw cayalen bɛɛ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Bugunigaw fɛ Musa Kone ale ko nin baara min bɛ senna bi ko malidenw kan ka wulikajɔ de kɛ k'a man ka sɔn Konowari bagabaga kuma minnu bɛ senna Mali ni Konowari cɛ ni dɔw bɛ k'o fɔ k'o kuma ko malidenw man k'u tulo yɛrɛ dulu nin kɔrɔ. Musa Kone yɛrɛ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan. Musa Kone e jɔni? Ne tɔgɔ Musa Kone n bɛ bɔ Buguni sigilen don Buguni yɔrɔ min na o ye Ramakɔnɔ Nord. Musa Kone an ka jamana kɔnɔ na kumaw cayalen bɛ min ye Mali ani Konowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ minnu bɛ senna bi e hakili ye mun ye a ko la? Kuma minnu gannen don Mali ni Côte d'Ivoire cɛ bi ne yɛrɛ ka jateminɛ la kuma ninnu tɛ kuma jugu ye parce que adamaden n'i ban i yɛrɛ la i bɛ sa de. Ni Ala nin ko ale bɛna a ka courant tigɛ Mali la a b'a to Maliyɛn kan ka se ka sɛbɛ kɛ. Alassane ka courant min filɛ ka fɔ a tɛ bɔ Côte d'Ivoire courant nin bɛ bɔ Ghana de. Ghana ni Côte d'Ivoire de jɛlen don courant nin na ka courant zone sigilen don Ghana. Mali kɔnɔ yan Malantali barrage nin ka bon ka tɛmɛ Ghana ni Côte d'Ivoire bɛ min kan Malantali ka bon n'a ye. O Malantali kun ye Sénégal ni Mauritanie ani Mali de jɛ o de kan ka courant di anw jamana saba ma. An ma se k'o exploiter. Marakala barrage ni o ka bon ka tɛmɛ Côte d'Ivoire ni Ghana ta nin kan. France y'o interdit a tɛ kun an na ka barrage o kan. Mali sigilen don k'o fana lajɛ. Selenge ta filɛ nin o ka bon tuguni ka tɛmɛ Côte d'Ivoire ni Ghana ta kan. Mali y'i sigi tuguni k'o fana lajɛ o bɛ Bamakɔ ta ka taa Segu yɔrɔ dɔw ta a bannen de filɛ. Selenge barrage Denamo 4 de bɛ Selenge 3 de kun bilalen don baara la 1 o jɔlen kun don. 1 nin pour que ka se k'a bila marché la a kun tɛ tɛmɛ miliyari 20 kan. K'a jɔlen ye min kɛ ni kun y'o Denamo 1 pe wuli ka fara Denamo tɔ 3 nin kan Selenge barrage kan ka se ka Mali bɛɛ ta. Nka miliyari 20 ɲɔgɔn k'o don Denamo 1 na k'a lawuli pour que ka se ka courant di jamana ma. Anw ka politique mɔgɔw kun dɛsɛl'o la. Depuis 92 an bɛ politique mɔgɔw olu de bolo. O politique mɔgɔ kelen na ka miliyari suɲɛlen na jɛ bi ka taa bila jamana kɔfɛ o miliyari joli de. N'a fɔra ko barrage belebele 3 bɛ jamana kelen min kɔnɔ mɔgɔ ka t'i sigi a ka jamana kɔnɔ yen k'a fɔ ko n'an ma nin kɛ tan n bɛ n ka courant tigɛ aw la. Hakilina nin ɲana kojugu parce que hakilina nin b'a to Maliyɛn ka se k'i kɔfilɛ Mali la. Mali yɛrɛ politicien kan ka tigɛ a yɔrɔ nin de sen fɛ. Alassane min filɛ ka nin fɔ bi a filɛ k'a ka troisième mandat kɛ nin nka a nana don jumɛn Côte d'Ivoire kuma depuis 92 n ko politique mɔgɔw de bɛ anw fɛ yan barrage belebeleba 3 nin bɛ anw de fɛ yan Marakala dabɔlen kun don a ka se ka courant di a ka se ka sɛnɛ kɛ u y'an interdit fɔlɔ hali o superficie bɛ yan an tɛ se k'o aménager Marakala k'an bɛ malo sɛnɛ a la Faransi tɛ sɔn an ka office du Niger filɛ an bolo nin ye hectare million dalen filɛ an bolo Faransi y'a interdit a tɛ kun an na hali an ka taa fɔ k'an bɛ hectare hakɛ dɔ aménager k'a di mɔgɔw ma u ka sɛnɛ k'a la parce que n'o kɛla Mali kan ka se ka farafinna bɛɛ min ta o tɛ tubabuw sago ye bon n'a fɔra ko sigi kelen don ka nin bɛɛ lajɛ politique mɔgɔw bolo minnu bɛ k'a fɔ ko n ka doctorat b'an bolo n ye n ka kalan kɛ États-Unis ne ni n ka doctorat bɔra Faransi o tuma olu bɛ bi olu ka kalan nin kun de ye ka se ka kalan kɛ ka na jamana la jigin dingɛ kɔnɔ wa a kalan kɛ ka na jamana ci wa olu de b'a fɔ ko non jamana man ka di sɔrɔsi ma jamana kan ka to politique mɔgɔ bolo ni mɔgɔ min mago bɛ fanga la ko i kana fanga ɲini ni politique sira ye fanga ka ɲini ni politique sira ye mun de ɲa Mali ma ni sɔrɔsiw nana san 1 ni pe Mali yanganen filɛ sanfɛ san 1 ni pe Mali bɔlen filɛ dingɛ kɔnɔ mais n'a nana fɔ ko halisa ko olu de ni fanga ma ka aw n'a ka kan o tuma aw ye jɔnw ye an ka politique mɔgɔw ta ban politique mɔgɔw nin ye mɔgɔ joli ye Mali kɔnɔ de Mali population mɔgɔ million 20 nin kɔ a leader politique mɔgɔ joli don million 20 nin kɔ nin kɔnɔ de o mɔgɔ damadama ni bɛ se ka na Mali ta otage la wa ko ka Mali segin ka di olu ma olu ka Mali minɛ k'a di tubabuw ma tubabuw ka tila k'anw lasegin ni dingɛ kelen kɔnɔ a politique mɔgɔ ɲɛmɔgɔba nin bɛɛ sigilen don Bamakɔ ye yan'u ka taa fɔ ko sɔrɔsiw kana kɛ tan démocratie fanga bɛ ɲini ni politique fanga ye o tuma royaume tɛ nin ye tubabu jamana kan tubabuw nana anw ka royaume tiɲɛ an bolo yan masakɛw tun b'anw ka jamana minnu ka farafinna yan u nana anw ka masaya tiɲɛ an bolo yan nka o bɛ tubabuw de fɛ n'i taara Belgique a bɛ yen la reine d'Angleterre bɛɛ kɔni b'o dɔn muso de filɛ k'olu mara nka n'a sɔrɔ ni tun ye farafin jamana dɔ ye tubabuw bɛ wuli ka taa o jamanadenw kun kɛ ɲɔgɔn na k'olu bila ɲɔgɔn na olu k'u ka jamana laada tiɲɛ k'u ka jamana maracogo tiɲɛ k'a kɛ olu tubabuw ta ye pour que u ka se ka fɛrɛ a ma
nka ne mana lajɛ an ka mɔgɔ minnu b'a fɔ ko n ye nin kalan kɛ ni n ka kalan bɔra diɲɛ dan na ka na olu hakili yɛrɛ tɛ ka se ka bɔ tubabuw bolo cogoya min na a ma se k'o de faamu e politiki mɔgɔ ye i ye mun k'i ka jamana kan i ye mun k'i ka dugu la an kɔni bɛ min ɲini Asimi ni Sugɛliw fɛ hali ni Alasani bɛ diɲɛ wuli Faransi ni Etats-Unis n'u bɛ diɲɛ wuli Côte d'Ivoire mercenaires minnu nalen filɛ u kana mɔgɔ kelen pe bila ka bɔ a la n'i y'a bɛ ka kuma caya u bɛ balo la o de don n'i y'a fɔla ko Alasani de kun ye Mali mercenaire dɔ minɛ a ka so a bɛ minɛ miniti min kɔnɔ a b'a faga o miniti kelen kɔnɔ ka sɔrɔ ka déclaration de kɛ. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Musa Kone Kanye ye ka bɔ Buguni Rɛmakɔnɔ Nord la kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni mairie kɔnɔna na mairie conseil dɔ don a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Ala k'o sabati n'an bɔra ye wulikɛjɔw kɔni nin waati ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti marabolo kɔnɔ na k'i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw kɔni olu kɔni bɛ nin waati na ka daminɛ ntɛnɛn na ka na se fo tarata ma wulikɛjɔ sigiyɔrɔma caman kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya marifatigi jɛkuluw fɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ jadi wele u yɛrɛ la a yirala k'a fɔ o sen fɛ ko cɛnni dɔw kɛra la yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Adama Karambe b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na ale b'a ɲɛfɔ an ye e jɔni. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe ne ye premier vice président ye Muguma Baginɛ sɔrɔ tɔgɔ la tɔgɔnɔw ka yɛrɛjɛkulu tɔgɔ la. Adama Karambe an ye kunnafoni sɔrɔ ko nin waati laban ninnu na wulikɛjɔba Gundaga marabolo la ka taa se Bangasi marabolo ma a ko kɛra cogo di? Ntɛnɛn sɔgɔma ka daminɛ 10h fo ka se 11h la u nana Gundaga mara la u bɛ commune min fɔ Luwelijow o commune kɔnɔ kun b'a fɛ ka dugu dama dama wuli ye Luwelijow ani Gundaga bɛ dancɛ bɔ ani Kunari mara fana bɛ o bɛ dancɛ la o yɔrɔnin ninnu na u bɛ dugu 3 ɲɔgɔnna wuli ka bɔ yen dugu dɔ bɛ yen an balima fulajɔ ninnu ni ani marakajalaw ani dɔgɔnɔw de ka ca la kosɛbɛ donc u sera Luwelijow commune yɔrɔ dɔ la Danamasagu bɛ yɔrɔ dɔ la donc u karila ɲɔgɔn na ntɛnɛndon 10h waati a ma diya kosɛbɛ dɛ Danamasagu kɔni bɔgɔ don la kosɛbɛ u y'u ka su caman ta ka taga n'a ye donc u bɛɛ la su 4 kɔnɔ u ma se ka o ta Danamasagu fana o ɲɛnama o ye mɔgɔninfin ɲɛnama dɔw minɛ o fana kɛra kabakoba ye maa min minɛna a sɛgɛsɛgɛra a kɛra boso ye ɲininkaliw tɛnkura la ale ye boso de ye u donna dugu o dugu minnu na u b'a fɔ a ka kɛbɔ dɔ d'a ma mun bɛ taa kɔnfa kɛ ko u b'a fɔ ko Ala ka kɔnfaw ale kɔni bɔra ko olu ni dɔgɔnɔw kɛlɛ t'u cɛ mais o jaagɛlen don a ka fɔ la o kɛra ntɛnɛndon o ye Gundaga mara de ye o hukumu kɔnɔ tarata fila fɛ dugu min fɔ ko Sege bɛ Bangasi mara la dugu misimani 2 bɛ yen olu kɔni donna o dugu misimani na ka u lawuli ka bɔ yen Sege dun ye duguba ye Sege dun dugu lakodɔnnen don bidigi dɔw bɛ yen u sera ka jeni u ye mun kɛ Jalasogo u b'a fɛ ka o de kɛ Sege Ala ni Doso barika la u ma se ka tiɲɛliba kɔni kɛ an bɛ na Bayangara kɛrɛfɛ an bɛ fɔ ko Dukɔnbɔ mara ani Bayangara 5 kilomètres tarata donc u nana yen kungo kɔnɔnaw la u bɛna mɔgɔ bali sɛnɛ na yen fana Danamasagu minnu bɛ Dukɔnbɔ commune na mɔgɔ kelen kɔni belezera ye tarata kelen o bɛ dugu min fɔ ko Bayima ni Seware Manja Bayima ni Gundaga ka surun fana nana yen kungo kɔnɔ maa min bɛ sɛnɛ na donc u jamaba de nana u jɛra la ka ninnu pousser a bila n bɛ mun fɔ n'i y'u ye yan sɔgɔma yɔrɔ dɔ la u bɛ bɔ wula fɛ i n'a fɔ u bɛ bɔ yɔrɔ min na an kɔni t'a dɔn nin waati in na de u wulilen don ko mɔgɔ si kana taa kungo kɔnɔ kan kana sɛnɛ kɛ u b'a fɛ ka dugu caman de wuli toujours an kɔni bɛ velevele de kɛ armée Mali ye u ka bolo di ɲɔgɔn ma o ni Dosolakaw olu fana ka fatiri caya kosɛbɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ taa yɔrɔ min na an bɛ kule mais Dukɔnbɔ ta kɔni Dieu merci armée kɔni a ye yen sɔrɔ mais Sege ta kulekan bɛɛ kɛra an ma armée ye a nɔngɔn na fo tiɲɛli kɛlen kɔ Bayima ta fana ni Seware Manja kunkan bɛɛ kɛra sɔgɔma ka ban pewu an ma armée kunkan mɛn Luwelijow ta fana a kɛrɛfɛ tɛ n'u bɛ na intervention na ka Doso dɛmɛ a ka d'an ye an b'u ɲini hali sisan fangakura mɔgɔw fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin waati in de sigi t'a ɲɛ nin waati n'u mana adamaden bɛɛ gɛn ka don so kɔnɔ sɛnɛ tɛ kɛ dɛ n'i ye sɛnɛ dun ma kɛ ja de bɛ na Mali kɔnɔ Ala k'an kisi o ma Abulayi fana folen don kosɛbɛ dɔgɔnɔdugu mɔgɔ min b'i ɲininka information na a b'i fɛ de walayi Abulayi bi dɔgɔnɔ bɛɛ b'i tanu i bɛ information a bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ i b'a ɲini i jɔlen bɛ i sen kan i folen don kosɛbɛ i Kulubali. An bɛ dugawu kɛ Adama Karambe a fɔra cogo min na yarabi an bɛ fɛn min fɛ jamana in Ala ka basigi o ye an ka wulikɛjɔ kun ye n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye o kɛra Mande commune olu ye wulikɛjɔ kɛ kana folini bilana ta ka ɲɛsin Korema olu ka tɔn ma k'u b'a la ka baara minnu kɛ dugutigilakaw ka bonya min o baara min kɛra u ko de kɛra sababu ye ni ka se k'o baaraw sigi sen kan Abubakar Sidiki Fɔnba u n'ale ɲɔgɔn ye o kɛnɛ kan ale kuma min fɔ ye o filɛ. Komi ni président kan ka ɲɔgɔn ye u bɛ fɛ ka bonyamasegin kɛ président ye u ko bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛ Mande u nana an ka bonya segin an ma u y'a yira u ye hɛrɛ min sɔrɔ a kɔnɔ u y'a yira u ye bonya min sɔrɔ a kɔnɔ ka fara o kan Korema kun ye laɲini kɛ
ka fone yana ne yɛrɛ sariya dɔ bila CNT la sariya min n'o kan k'a to an ka dugutigilakaw maire bɛ délibération min kɛ réunion minnu kɛ n'u bɛ kuma dugu ko kan dugutigiw ka y'a kɔnɔ o ka y'a ko bɛɛ la parce que n'i ye dugutigi maire bɛna ale bɛ san 5 kɛ ale bɛ taa mais dugutigi bɛ baara n'e b'o ka dugu kunkan kuma fɔ ka sɔrɔ o tɛ yen k'o cɛ man ɲi donc o kɔrɔ ye mun ye Korema bɛ sira de kan sira min b'a to an bɛ se ka segin an nɔ la cogo min sira min b'a to dugutigi bɛ lakodɔn an ye fɛn caman tɔmɔ a kɔnɔna na an ye miirina caman tɔmɔ anw yɛrɛ tun t'a dɔn k'an ye mun kɛ u y'o kɛ mais an y'a f'u ɲɛna mɔgɔ man fari i jigi de ka fari n'i y'a ye an bɛ nin kɛ président min bɛ an kunna n'o ye Asimi ye ale de kɛra maa ye maa min ye jamana kanu ta maa min ye jamana kanu waleya maa min bɛ jamana kanu sira fɛ an ko an b'ale fo kosɛbɛ mais an fana bɛ ka baara minnu kɛ anw de jɔyɔrɔ ye nin ye Asimi tɛna se ka jigin ka taa kuma bɛɛ ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna bɛɛ n'i ka baara de don anw fana bɛ fɛngɛ kɔnɔ an bɛ taa ɲɛfɔli kɛ jamanadenw na jamanaden min mana ka hakɛ dɔn jamanaden lafaamuyalen o bɛ se k'a ka jamana dɛmɛ mais n'a tɛ jamana yɛrɛ ko ɲɛ dɔn a bɛ se ka mun donc o de la u nana o bonyamasegin kɛ Korema bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an y'u fo bonyamasegin ka bonya sigi u yɛrɛ ma mais bonya seginni kɔfɛ an ye président Asimi kalifa o la ka Korema kalifa o la ka Mali kalifa o la u yɛrɛ ko k'u ye kalifa minɛ u yɛrɛ fana b'u kalifa an na k'u kalifa Asimi na donc o kɔrɔ an bɛɛ y'an kalifa don ɲɔgɔn na. An b'a lɔn k'a fɔ kɛnɛ in kan min ye dugutigilakaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnena minnu bɔra Manden ka na olu ka kumalasela n'i y'a sɔrɔ o kɛra Mumini Kamara ale yɛrɛ kuma min fɔ baara in senfɛ o filɛ. Bonya in bɔra Korema yɛrɛ yɔrɔ koyi sabula n'i ye denwoloden min y'i dɔn i kan k'o denw fana waleɲuman dɔn sabula Manden ala ka la yan bi Manden dugutigiw tun tɛ bonyaba kɔnɔ Korema sababu la dugutigi 25 farala ɲɔgɔn kan ka kɛ gurupuba kelen ye Manden kɔnɔla la bonya sugu fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka da dugutigiw kan o bonya bɛɛ dar'u kan a dɔnna k'a fɔ k'u ye dugutigi de ye olu kan ka fɛn min kɛ dugu kɔnɔ o dɔnna wa u bɛ bonya n'o fana ye a yirala k'a fɔ bolowuli tɛ dugutigi sigi danbe b'i sigi wa e tɛ bɔ dugutigiya la i ka waati banna élection tɛ ni ala ye miniji dɔgɔya e bɛ bɔ yen dɔwɛrɛ bɛ sigi o de dɔnna sisan mais fɛn jɔn y'o sababuya ya o ye Korema de ni Korema y'o sababuya ka lafiya di Manden dugutigi 5 kan n'o ye Samalinbamba n'a kɔw ye k'u ka foli kan ka d'u ma a tɛ Korema dɔrɔn fo sabula Korema fana sinsinni bɛ dɔ kan n'o ye transition bima ye an b'a fɔ o la k'a fɔ ko Korema ni ce a ka kɛwale la a ye fɛn minnu k'an ye yen dɛ o de kosɔn an seginna ka na yira Mali daminɛna Manden ma ni nin baara fana daminɛna yen na o kɔrɔ k'a fɔ ko an dalen b'a la k'a fɔ ko barika bɛ ko in na ko mɔgɔ bɛ duwawu kɛ ala ka sijan di samaden ma mais k'i kana duwawu k'a ye barika la ko hali n'a ka barika bɛ wolo ko an ka foli bɛ Korema ye an ka laɲini ye min ye u k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛn min k'an ye an y'o dɔn wa an b'u waleɲuman dɔn n'a ye wa an n'u bɛ jɛ la fo ka taa fɔ ko min kɛra ni ala sɔnna ma. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mumini Kamara kan ye an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn ala k'a kɛ sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye Yirimajɔkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɔjalanda la min ye ka dɔn k'a fɔ kunna sini sufɛ ka dugu jɛ kunungo la wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye wulikajɔ kɛ n'o ye bandi dɔw ye ana kɛ ka dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka bɔsi tigila ka se ka marifa yɛrɛ bɔ ka telimanitigi dɔ n'i y'a sɔrɔ ka wulikajɔ ta ka gɛlɛ ta ka ɲɛ suma o kɔni kɛra so o yɛrɛ ka se ka da fara yɛrɛ kan ka kule sigidalamaw kɔni fara ɲɔgɔn yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u ma fila kun don kelen dɔ in o y'a yɛrɛ ɲininka kelen dɔ sigidalamaw u sera ka tɛgɛ da o kan k'o ci bugɔli min bɛ bama bɔ ji la ni k'o da o kan marifa tilala ka y'o bolo nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen la Sulemani Kulubali an tɛgɛ ɲɔgɔn ye ale taara sɛgɛsɛgɛli ka ko la ale b'a ɲɛfɔ an ye ko in kɛra cogo di Sulemani. Nin ye waliya ye waliya min n'a kɛla an ka sigida yɛrɛ la Yirimajɔ n'o bɛ commune 6 yɛrɛ fɛ mardi 23h50 bɔɲɔngo ma min de ye kamalen 2 ye olu kɔni ye telimanitigi dɔ barake ka marifa dɔ don a la ka telimani minɛ a la olu yɛrɛ fana tun bɛ telimani dɔ sanfɛ o ye marifa dɔ telimanitigi min na kiliyan dɔ tun b'a kɔfɛ ale ye kiliyan jigin dɔrɔn kamalen 2 ye o ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka marifa dɔ telimantigi la telimantigi siranna ka telimani d'u ma ko donnen dɔrɔn ale kɔni a dafara yɛrɛ ka kɛla 23h50 bɔɲɔngo Yirimajɔ Kɔjalanin na zon jama bɔla ka hu ka mɔgɔw ye kumakanw di dilan ɲɔgɔn ma ka so ninnu kun bɛ sira fɛ u bɔla ka bin marifa de bɔla ka bin u bolo ani telefɔni ni telimani so kelen kɔni sila k'a yɛrɛ échappé ale kɔni bolila ka taa yɔrɔ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la tɔkɔlindɔ kɔni o ye ba dɛmɛ cili dɔ o kan o binnen kɔfɛ ka dɔn marifa i ka dɔn ka fɔ kɔni yela a bolo marifa mɔgɔ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko marifa in kɔni k'o ye polisilakaw de ta ye faamaw fana welela n'o ye 13e arrondissement mɔgɔ ye 13e arrondissement mɔgɔ nana cɛ yɛrɛ kulila a ye marifa in ta k'a jate ye dɔrɔn a ko marifa min b'u olu yɛrɛ bolo nin waati na ko o marifa de don nin ye waliya min bɛ n'a sɔrɔ la k'an ka jate minɛ kosɛbɛ kuma na marifa sela cogo jumɛn jɔn ta ye marifa ye ɲininkali gɛlɛn
an baloden k'a fɔ Sulemana a fɔra cogo min na yarabiya la a ko n'a bɛ lakana tigɛlama bolo ala ka se yelen da ko kan n'an bɔra an ka wulikajɔ kɛ yɛrɛ lakana ni ka se k'o sigi sen kan suru an kɔrɔ yan yirimajɔkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena Jarasuba ka kari kɔnɔ la Ali Sise olu ka yɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko tayɛri dɔw bɛ yen ko wulikajɔ kɛbaa dɔw taara fana ka taa ale ka moto kɔdi ka suyɛn ka taa n'a ye wulilen bɛ nin waati na bɛɛ ka fara lakanabaw kan an ka segin an ka jamana ni ka se ka lakana n'o kɛra ka kunnafoni jɔnjɔnw di ka jateminɛ bila sen kan k'a sɔrɔ kɛ ni ko wara la jamanadenw anw bila yɛlɛ de bɛ jɛni ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na ala k'o hakili sabati an ka jamana k'a da yɛrɛ ma n'an bɔra ye M5RFP kunungo fara ɲɔgɔn kan ba kɛra kunnafonidilaw olu tɔgɔla so kɔnɔ na ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa kɔrɔ caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ye fanga kɛ minisiri kɔrɔw ka taa se député kɔrɔw ma nin camanba tun bɛ kɛnɛ kan o sen fɛ Koniba Siribe ale ye kuma min fɔ lajɛ in sen fɛ u filɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi dɔwɛrɛ tɛ ka da ka an ye M5RFP sigi sen kan gouvernement sigira ɲɛmɔgɔya dira an ma an tun bɛnna kan min kan an y'a sigi kan min kan n'o ye jamana ka ɲɛtaga ye n'o ye malikura sigili ye sen kan n'o ye ŋanamu ni yurukuyuruku kɛlɛli an ka jamana in kɔnɔ n'o ye ka jamana lakana n'o ye gouvernement bolo fara ka taa jamana yɔrɔ bɛɛ la ka maliden bɛɛ k'a ka hakɛ sɔrɔ an ka gouvernement ma o sira ta a ye malikɔrɔ sira de ta malikɔrɔ sira ye mun ye o ye jamana tun sigilen bɛ o ŋanamu minnu kan depuis waati jan fo ka na i bɛ ka tile kun cɛ an b'a fɛ o de ka bila n'o sira ma taa an bɛ mun kɛ o tuma an b'an sigi k'o lajɛ wa ou bien an k'an ka ko kɛ min b'a tɔ anw ka transition ka o sira ta parce que transition in sigira n'o hakilina de ye donc an ko o ma se kɛlɛ la o ma se woyo la comité stratégique M5RFP kɔrɔ u ye kɛwalew kɛ minnu bɛ se ka to anw ka se ka fara u la an ka se ka bɔ ɲɔgɔn na mais anw ma sɔn an ko abada an tɛ bɔ M5RFP kɔnɔ mais n'an y'a ye k'a fɔ baara kɛ tɛ ka taa ɲɛfɛ ko bɛɛ kɛra pour an ka bɛn comité stratégique ka M5 segin a cogo kɔrɔ la o ma se ka kɛ o de y'an bila ka ɲɛmɔgɔso kura sigi o ɲɛmɔgɔso kura in tɔgɔ ye comité stratégie du M5RFP Malikura a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna k'an ye tɔn kura sigi dɛ tɔn kura ma sigi tɔn kelen de don halisa M5RFP an ka laɲini ye tɔndenw ka fara ɲɔgɔn kan ni o hakilina kan an ka baara kɛ ka Malikura sigi sen kan donc an mana farali kama an nana dilali de kama an nana ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan an balɔden k'a fɔ ni tun ye Koniba Siribe kan ye kunungo i ka dɔn k'a fɔ maa caman tun bɛ yen ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an balɔden k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ minisiri kɔsa in na kumaw kun cayalen bɛ sarakow ko dɔw k'a kɛ o tigɛ sɔrɔ a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o ko la Musa Ag Atayara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka yɛrɛ lamɛn mɔgɔ caman kun bɛ kuma caman na ka kibaruya dɔ di alors que u t'a kalama u t'a ɲɛdɔn kuma caman fɔra prime ko la kuma caman fɔra arriéré de salaire entraîneur ka sara mais ni nani détail bɛɛ ye bi k'a lase jama ma k'a lase opinion ma k'a lase journaliste mais min bɛ mɔgɔ intéressé kosɛbɛ o ye entraîneur ka sara min tɛ ka sara depuis 2018 ani prime min tɛ ka sara depuis 2016 ne nana sɔrɔ prime min ma sara a wari bɛ milliard fila ani million kɛmɛ bon o prime ma sara depuis 2016 an ma sara 2017 an ma sara 2018 2019 2020 fo an ka an selen ministère in kɔnɔ salaire fana ne nana sɔrɔ milliard fila ani kɛmɛ de ma sara o fana depuis 2018 fo sisan an ye disposition caman ta pour que o solution ka sɔrɔ o la donc an bɛ yɔrɔ min na bi entraîneur ka sara n sera ka milliard kelen ani million kɛmɛ fila de sara foyi t'a jɛ san million kɛmɛ wɔɔrɔ de tora million kɛmɛ wɔɔrɔ fana ne ye ni ministre des finances an ye disposition ta pour que u ka se ka sara joona min ye prime ye fana million kɛmɛ seegin ani dɔɔni de ma sara k'a sɔrɔ an nana sɔrɔ milliard fila de bɛ min ma sara donc o million kɛmɛ seegin o fana disposition tara ne ni ministre des finances ɲɔgɔn cɛ n'ala sɔnna a tɛ mɛn o bɛ ɲɛ sɔrɔ donc an ka objectif ye min ye a se ka sara min ma di fɔlɔ ani prime min ma sara fɔlɔ o bɛɛ ka sara pour que an ka bɔ nin kuma yɛrɛ la an balɔden k'a fɔ ni tun ye farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw ka minisiri ni tun y'o ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye juru ye walima fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye baara ye n'o kan ka yakubaya ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ jɔminɛkalo o tile 10 o bɛ kɛ san yɛlɛma ye n'o bɛ kɛ
maaw b'a laadaw sigi sanyɛlɛma a bɛ kɛ san o san Joyila marabolo kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnenya falakɔnɔkaw fɛ yen o min bɛ kɛ Burama Daɲɔ ale b'a kɛnɛba sigi sɔn'a cɛ an ka cɛbɔ bɛ Joyila n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Usman Kɔni bɛ yɛlɛ k'ale ma ja masakɛ ale ɲininkali kɛ Burama na ɲinɛ tan a bɛ bɛn dimanche don sufɛla fɛ ni ka dugu jɛ ntɛnɛn na a bɛ kɛ ka dɔ k'a fɔ falakɔnɔ nɔkɔrɔ la a ye ɲininkali k'a la Burama ye min fɔ a filɛ. Ne ye Burama Daɲɔ ye falakɔnɔ n'o ye falakɔnɔ min ye denkɛ ɲinɛ sanyɛlɛma kan ka bɛn farafin-galo tile kɔnɔntɔn ka dugu jɛ a tile 10 na labɛn min b'a kɔnɔ o ye kɔrɔlen mɔgɔw bɛna fura min nɔfɛ kabi an bɛnbakɛw tile la o fura kelen an b'o de la baara hali bi banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw nafolo ɲininaw ni fanga ɲininaw olu de bɛna o fura ninnu nɔfɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni adamadenya ni ɲɔgɔnna nasiraw ka di ye olu de bɛ wuli ka a ɲɛɲini ka taa fura ninnu nɔfɛ a dɔw su kɔnɔna na ko ka ca baara caman b'a kɔnɔ o fura in dama tɛ ko wɛrɛ b'a kɔnɔ ka kɔrɔ a bɛ kɛ cogo min ka kɔrɔ hali sisan o kelen don a b'o taa sira kelen kan hali bi. An y'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ caman na ka na ni sanyɛlɛma in na fala kɔnɔ weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin yɔrɔjan mɔgɔw ma. Weledakan min b'an bolo o kɔni ye hali bi mɔgɔw ka se ka wuli ka bɔ fan bɛɛ fɛ ka na parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɔra Faransi minnu bɔ Abijan minnu bɔ Ameriki minnu bɔ Bamakɔ yan minnu bɔ Senegali minnu bɔ Lajinɛ olu de bɛna fura in nɔfɛ an bɛ dugawu de kɛ minnu bɛ wuli ka na u ka se ka se a ko ɲuman ani u ka se ka segin ko ɲuman o de ka d'an ye kosɛbɛ o de y'an ka laɲini u bɛna kun min fana Ala k'a ɲɛ u bolo minnu fana t'a kalama n'u ye kunnafoni mɛn u bɛ se ka na ka boli ka n'u sen jɔ a kɛnɛ kan a ka ca Ala fɛ n'u nana u ka hamu na ni u kɛra cogo min na san nataw kɔnɔ olu bɛ se ka fara jamakulu tɔw fana kan dakuruɲɛ laban min bɛ n bolo o kɔni ye ka folikan ye ka se an ka Mali yɛrɛ de kɔnɔna ma k'a daminɛ président na ka n'a bila fo a dugumana na mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali in de kɔnɔ fanga na an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ani arajo baarakɛlaw an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Burama Daɲɔkan ye a fɔra cogo min na kari don ni ka taa kuncɛ ntɛnɛn don san kɔnɔ siɲɛ kelen n'o bɔra k'a sɔrɔ bilen an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinɛnta in k'a kuncɛ komi santɔ olu bɛ kɛ cogo min na n'an bɔra ye an ka kafo o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Danbɛlɛlakaw furumuso Wulematu So Masa Ramani ka wele sira ale ma a fatura Wulematu yɛrɛ a cɛsiri la kosɛbɛ kɛ kɔn Wulematu yɛrɛ a ka fatuli ɲɛ o 8 mars dɔ tɛmɛna o 8 mars sen fɛ a welela ni ka fara ɲɔgɔn kɛ sigida yelen maaw fɛ ka se ka jɔnjɔnba ka se k'o di kɛ dɛmɛɲɔgɔnya caman kɛ o kɛnɛ kan sigida yelen ɲɛma Abudu Kulubali ka bɔ Ɲamana ale bɛ kuma min fɔ o kɛnɛ in kan o filɛ. Ka sanga ni 8 mars kɔnɔna ye a b'a kalama san o san sigida yelen bɛ kado di musow ma mais ɲinan ta kɛra spécial ye ka d'a kan ka fɔ ɲɛmɔgɔba n'o Mali musow ka ɲɛmɔgɔba ye mana Danbɛlɛ Wulematu So a wulila ka s'an ma ko an ka fanga fara ale fanga kan pour que Mali muso bɛ se ka jɛ ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ sigida yelen bɛɛ bɛ an ka baara dɔn o ye ka muso accompagner donc n'ale fana wulila ka se an ma o ye ko faralen de ko kan donc an fana an ka wele jaabi o yɔrɔ bɛɛ an ye formation boloda ni o ye ka formation di muso 170 ma formation banna donc ni ye formation kɛ an kan ka papier d'u ma mun b'a yira sini ou bien sini k'a fɔ ko o ye formation kɛ ni a bɛ fɔ ma ko attestation de participation donc an b'o dili de kɛnɛ kan bi muso ka soba la Sabalugu commune kɔnɔ à partir d'aujourd'hui bi ta kɔfɛ an ni kafo an bɛna an bolo di ɲɔgɔn ma muso dɛmɛli la jamana yɛrɛ ka hɛrɛ la nɛmu parce que mɔgɔ min n'i ye muso dɛmɛ bɛɛ b'o kalan ko ni muso kelen dɛmɛ a bɛna fɔ ye du kelen dɛmɛ a bɛna fɔ ye jamana de dɛmɛ donc o kɔnɔ de la an ni muso an ye tɛgɛnɔ bila kɛ ka se ka an bolo di ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn fɛn tɔgɔ ye muso bɛ se ka jɛ cogo min na ka kɛ kule cogo min na muso bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na baara o baara kɔnɔna na an ka fɔ an ye o tɛgɛnɔ bila nin ka ɲɔgɔn cɛ an bɛna an bolo di ɲɔgɔn ma ka o baara di lawala jamana kɔnɔ pour que jamana bɛ se ka lafiya cogo min na. An b'a lɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in ka jɔnjɔnba dira Wulematu yɛrɛ ma Wulematu yɛrɛ ye kuma min fɔ nin kɛnɛ in kan o don an ka Wulematu yɛrɛ lamɛn. An bɛ kɛnɛ mun kan yan tan nɔ an bɛ 8 mars kɛnɛ kan 8 mars yɛrɛ sɔrɔla cogo min na 8 mars ye tasibila de ka se musow ma 8 mars ye wagati de wagati mun ni ka sɔrɔ an b'an jɔ k'a lajɛ parce que muso ni cɛ cɛmancɛ la muso de kɛra dugumafɛn ye nka an ka sariya sunbaw y'a jira k'a fɔ ko muso tɛ se ka kɛ dugumafɛn ye jamanajɔ la. An b'a lɔn k'a fɔ nin de tun ye Wulematu So ale kan ye n'a bɔra kumagankɔrɔ la min tɛna fɔ bilen kumagankɔrɔ la Masa Ramani fɛn fɛn ka d'ale a b'a bɛɛ kɛ ka bɛn ni a yɛrɛ ka waati ye an bɛ dugawu don Ala ka baarabara nɔgɔya ka kɔto nɔgɔya yɛrɛ ye n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Sira Sidibe e kɛlen bɛ ka mun labɛn bi. Karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya ye an bɛ taga Côte d'Ivoire a yirala tɛnɛndenw k'a fɔ ko maa 37 k'olu de tora sirabakan kasara 2 sen fɛ fɔlɔ ale kɛra Abidjan Nord yan fanfɛla la ni mɔgɔ 21 olu kasarala o nin na ni ka mɔgɔ 5 k'olu jogin filanan ale kɛra yan musokɔrɔ ni ka mɔgɔ 16 k'olu bɔnɛ o nin na ka mɔgɔ 8 k'olu jogin a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko nin t'a fɔlɔ ye k'a fɔ ko ni sirabakan kasara ɲɔgɔnna ka kɛ Ivoire dugu kɔnɔ san 2021 wagati ko ni ɲɔgɔnna kɛra ni ka mɔgɔ 25 k'olu bɔnɛ o nin
na ka mɔgɔ 31 k'olu jogin ko ni bɛɛ lajɛlen ni siraba kasara in yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a ye ni siraba kasara ninnu bɛ kɛ a bɛ bɔ bolimafɛnw ka bolicogo juguya la ale ni sira tiɲɛni sababu la n'an bɔra yen an bɛ taga RDC Congo bamananw ko ni taama ma ban ko bolo FIFA k'o tɛ dabila a yirala k'a fɔ ko maa 11 ADF mɔgɔw la k'a fɔ ko finitigilakaw k'u y'olu